bola nega me niya do tikala bi jama soro obe bola nega min be niya do tikala bi ko jam ko ye obe to ay sababu ni bismillahir rahmanir rahim biri do ba fa ma ko ma ni sufu do kala mi muslim do ni ci jama soro lu tade wallahi duma abe ma ni sufu bulu kele tan ko بسم الله الرحمن الرحيم يبقى سبب بلو كلين جدا انتي يسو يلا انتي يسو واتي دوبي انتي يو بيبوكا جزب واتي انت انتي يسو كنا كلا بلو مين بي انتو دوني فلا فلا نوكا ابنا ني بسم الله الرحمن الرحيم سبرا من يسوسو ميكا ابنا نو فروكي يومسا kabarganti kala angana mo ni ya do ni jetta sumana iba fo bismillahir rahmanir rahim wallahi iba wulu bi kinan tani ko do sallallahu ibi jama ko ade ta kana tala allah mate le bi fo mo yo ko do jale kama sababu ni so wuli sallallahu usulando Dira jalo masisa aywa maulana anya wusu sanfe munu nyana ko do be akere nyana o yoro falinde dia wala ay sababu nyini murge musa ndaga wari abe to ka sababu nyini emi go chedo kira macha manyana lu ko sabani ko kuma memi kuma na mtambi na uslam do de mai tano okuma abaje dunna ni basmala tu susuni tuko la bi barakanti adoni da basmala to wallahi ubi jama so ni kira de ngala islatala kira baro bara ke bada jama ko ni ni okuma ansizira no aro tara to barka mai suratul inshikak ni sangolo tereli sorai satala ya sabo inshikak ana fokara de wala la kuni amura kai fala uqsimu bi shafaq fala uqsimu ala kullin gali bi shafaqi shafaqula shafaqula ni kulebi jini min bito kulebi fe sale shubuka ko do ko shafa ko ni kadi ala ya ni kadi ko do shafa ko ni fitri sela do fitri bitebe ni shafa ko tulima wallahi wanda la seli watu bela fitri wati ka sumani wati ka tirina wati mais fitri ni safo fara dugo jabi ka tiri ka to wati tamaka Allah parce que wati ni mano ko kwa na maka wa soro balo do shole do abika wa soro gere kuma to jale do wallahi donc fitri ni safo frontier angara mo ni ma ya wati soro ka min fo ala yubuto Allah mais avec tout le wati mais fitri bi wati mais ni shafaqul ahmar tulu ni le ni kono ni klebi la de iba klebi fe o kam kolo blele o blele o be qui le temple mais qui fauveau de wallahi il faut de ma shafaqul ahmar anya fo ni go ala ye fama do ala bi kali fe bela fo fe kan de ala ya ba kala bela wallahi mais na un kali la fe wala la moni ala tikile ni ambora dine na ay bi muso allah amma fo ko chama ma ko bolisono do bolisono kafsa mo chama bille ni misiri ko iko tudi parce que bolisono tay ko ngole ni na bolisono sika to tala mais emi min siri kono a benin bache ma fo de e bay ala ni ayi a benin fache
ni dun y'i kali fɛn wɛrɛ la o kɔrɔ k'o de ye ka ala ye o bolisɔnna kun kelen m'aw ta o ye n'aw b'aw kali aw kɔni aw kali ala ka danfɛn na a bɛ kali ala de la n'i b'a fɛ k'i kali i b'a fɔ a bɛɛ ni ala cɛ ala min ye ne ba ye a bɛɛ ni ala cɛ ala min ye n fa la mɛ n'i ko a bɛɛ ni n ba cɛ ala b'a fɔ i ba kɛra ala ye i bɛ dugu sɔrɔ faamuna min ka di ala ye a b'i kali o de la ala ko fala uqsimu bisafa yani uqsimu bisafa n ye n kali safakul amaw la n'o ye tile nɔrɔ bilenman ye wallayli wama wasaqa n ye n dali su la ani su kɔnɔ fɛnw ni fɛnw ka fɔra su kɔnɔ o kɔrɔ ye di kɔnɔninw bɛ yaala su fɛ u bɛ taa min sa bɛ yaala ka caya ni su kɔrɔ don a b'a da a wo kɔnɔ o tuma na ala ko a y'i kali su la ani danfɛnw minnu su bɛ minnu ka fɔ su bɛ minnu fara ɲɔgɔn a y'i kali olu la wali kamari ala ko n ye n dali kalo la iza tasaka ni kalo kori la a bɛ daminɛ ka caya kalo ka kori a bɛ daminɛ ka caya tile 12 la ka taa se kalo tile 17 15 ka fɔ kalo de ma ko baduru o ye tasako de baduru o ye kalo korilen ye k'a bɛɛ dafa arabu bɛ kuma dɔ dɛ ala kira nana min kɛ o ko cogo di tɔla alibadu wala ko cɛba nana cɛba min dafalen don foyi man cɛ ni arabu ko ma ko baduru dɔrɔn i dafara kira nana min kɛ ko tɔla alibadu ale na kira baduru bɔra anw ye Muhammadu dacogo nana ni cɛya ko don o dafara ni ɲɛkisɛ ɲa don o dafara ni farikolo don o dafara ni jogo yɛrɛ don o dafara donc kira ka fɛn bɛɛ dafara o tuma an t'a fɔ kira ma ko i dafara dɛ an b'a fɔ baduru baduru in na ka caya ni ye kalo ye a la k'a ta kalo tile 12 la ka taa 13 14 15 a caman bɛ yen koriba bɛ kɛ ka kalo kori n m'a dɔn ni a y'a ye sura kun bɛ yan mɛ bosokɛ sura kun bɛ ten a kɛra baara ye aw sɛbɛn de don wa ne yɛrɛ dalen ka taa a yɛrɛ mɔgɔ la cɛncɛn kan foto kun b'a kɔnɔ n t'aw jalaki mɛ a b'a kɛ ala kama n'a y'a ye a bɛ an bɔ a kalama ko kalo bi kori cogo min dɛ ala deli dɔw b'a la n'i y'o kɛ a su n'i fɛn o fɛn ɲini ala fɛ ala tɛ dɔ kɛ ka dɔ to a b'a dafa ka d'u ma walahi ne m'a ye sɔrɔ ni i sera ka basumala wurudi sɛ 700 ani 86 87 donc ni i sera k'o kɛ fɛn o fɛn ka di i b'o ɲini ala fɛ a b'o kɛ n'i yɛrɛ sera ka yasini baara mobili 7 tɛ yasini la donc i bɛ yasi sɛbɛn joona joona mɛ an karamɔgɔ aw fɛrɛla ma dɛ sunkalo la n'a dafara sunkalo la o ka bon kalo tɔw ta ye
ma a bɔ ni sɛ fila ka sun ɲɔgɔn na kalo kelen kɔnɔ a bɔ ka ca dɔɔnin. Ko sɔrɔ kun sabatilen don k'a fan bɛɛ turu ne kan yɛrɛ la k'a dafa yɛrɛ. Sinon n'i ye a tɔgɔ ye di yasi sɛbɛn ni kalo ye bana ci ta i b'i jija cogo bɛɛ la i b'i yasi sɛbɛn sani a ka tunu. N'i ye yasi sɛbɛn sani a ka tunu i bɛ dɔ bila a ka sila dɔ ɲini. Jamatigi de bɛ se k'a kɛ parce que ne ka denmisɛnninw bɛ Kɔnatɛbugu la n'a yera yan dɔrɔn ne bɛ se k'a da don ni ne y'a da don yan sɛbɛnnikɛlaw b'a daminɛ n b'a fɔ forokɔnɔmɔgɔw ye n k'u ka sila dɔ ɲini donc ni sila dɔ sera ka kari ka yasi sɛbɛn ka ban k'a sɔrɔ a ma tunu i bɛ sɔrɔ ka sila dɔ in susu ka yasi nasi in k'a la an karamɔgɔ n'a ka di ye i b'i ka du bila ka taa yɛlɛma kungo kɔnɔ n'i y'a wusu ye nin bɛ kɛ dugu ye. Kabako de don quoi. Jamana sɔn b'a la ni jagokɛla y'a wusu baara banna sisan donc an bɛ Ala de deli n bɛ tila k'a fɔ aw ye ni kalo ye bana ci don o don a y'a fɔ an ɲɛna dugutigi komi ale ye mɔkɛ ye n bɛ kuma jan fɔ sinon ale y'a ye. N'a ye dɔrɔn a y'an kunnafoni sababu dɔw de bɛ yen ale su kelen dɔrɔn kalo bɛ bana ci don min na a su kelen dɔrɔn ni fɛn fɛn sɔrɔ Ala ye ka fɔ Ala ma. An ye caman sɔrɔ mɛ o tɛ Asimu tile ta in bɔ dɛ. A sumala voilà o tɛ an dɛmɛ su yɛrɛ. A ye kule tɔ to sisan. Ala ka ɲuman kɛ. Wali kamari Ala ko a y'i kalo la iza takasa iza tasaka iza takama la nuru kalo dɔrɔn fila kitabu in kɔnɔ yan k'a bɛ kɛ kalo tile tan kalo tile tan ni fila ka tila k'a bɛn ni bɛnɛ ye ka tila ka bɛn ni seli kɔnɔ latarikabuna adamadenw bi yɛlɛ walima adamadenw bi yɛlɛma walima adamadenw bi bɔ a bɛɛ kelen latarikabuna tɔbakan n kɛlen la aw adamadenw bi ka bɔ waati dɔ la ka taa waati dɔ la ni kɔnɔ tɛmɛnen lajɛ kana kɛ jolitigi ye kana kɛ sogotigi ye kana min fɛ ka don i la ka e bange i taama dɔɔni dɔɔni ka nin kɛ funakɛni ye kana b'o la a bɛ fɔ e yɛrɛ ma ko ba ka b'o la e yɛrɛ bɛ dɛsɛ taama na f'i bɛ bere tun ɲɛfɛ nka taara ka b'o la tɔbaka mɔgɔ bɛ bɔ waati dɔ la ka taa waati dɔ la munna Ala ye nin baaraba in bɛɛ kɛ ka adamaden bɔ waati dɔ la ka taa waati dɔ la mais munna kafiri ɲɛ bɛ nin na munna a tɛ tuubi ka e fitinin lajɛ hali ni ba ye kulusi dɔ i b'a sama ka bɔ yen kulusi dɔw man di yɛrɛ ka taa lajɛ don dɔw i sigilen don ko kunna i b'a la ka dumuni kɛ ka na e b'o bɛɛ la fo e yɛrɛ ye kulusi don yɛrɛ dɔ fɛn ye sa hali ni mɔni dɔɔni b'i ka fini na i ti bɔ bilen mais Ala ye e yɛlɛma o yɛlɛma cogo la munna e ti Ala dɔn k'a ma mun bɛ kafiri bali n'a ti tugu وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون والله من القرآن كما ترى
Donc a bɛ muso hakili la yɔrɔ tan ni damadɔ de bɛ kɔrɔna la n'i sera a ma a satu damadɔ b'a la ne b'a la ka kuranɛ kalan aw b'a la ka ne lamɛn o tuma na aw minnu bɛ ka ne lamɛn n'an sera a bɛ suturu bi ne b'a bi mɛ an bɛɛ bɛ k'a kalan ta fa nin bɛ k'a kalan ne bɛ k'a kalan nin bɛ k'a kalan o tuma na si kulo tɛ si ta la bɛɛ b'i yɛrɛ la ɲɛɲini o tuma ni e sera suturu yɔrɔ ma e yɛrɛ b'a bi hali n'i ma jama wele o k'a bi ala ka limana d'a ma ala ko tɔgɔ in da kore ale ye kuran ni kuranna kalalaw ye n'a ye suturu la o tɛ suturu bi الذين كفروا يكذبون ala ko o bila الذين كفروا i k'a dɔn mɔgɔ minnu limaniyana yukazibuna olu ye lahara dɔw kalifiyabagaw de ye i y'a faamu minnu kafirera dɛ olu ye lahara dɔw kalifiyabagaw de ye والله أعلم بما يوعون والله i k'a dɔn Alahu Taala a'lamu bima yu'una u b'a la ka baara min kɛ dɛ k'a dogo ala bi o bɛɛ lajɛlen don fo de ka fɔ ka foyi ti dogo ala kafiri b'a la ka baara min kɛ ni dogo ka mun kɛ u yɛrɛ ka jateminɛ ma ɲɛ fu la ti kafiri kelen ko ye hali e yɛrɛ silamɛ don aw b'a la ka baara o baara kɛ Alahu Taala bi a bɛɛ lajɛlen don bima yu'una ay bima yaktumuna fɛn o fɛn dogo ala b'a kɛ فبشرهم بعذاب أليم ala mankan bɛ sa a bɛ fɔ de k'a nisɔngoya ni jamana ta ye n b'a dɔn jamana kɔnɔ ayi ala bɛ kuma dabiri yɔrɔ dɔw la a ko fabashirhum kafiriw nisɔndiya ni janga ta ye o ye mɔgɔ nisɔndiya ni ko mɔgɔ ma siran t'a fɔ karisa ye taa karisa nisɔndiya dɛ o bɛna miliyɔn kelen d'a ma n'o fɔra a bɛ nisɔndiya kɛ mɛ taa karisa nisɔndiya ko n bɛna bere fara a kɔnɔ i y'a sago kɛ Alahu Taala b'a fɔ ten ko fabashirhum na nisɔndiya nisɔndiya ko tɛ dɛ ayi dusu kasi bi azabin ni janga ta ye alimun min ka jugu إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات nga nisɔndiya ni janga ta ye n'o ye kafiriw ye ani banbaganciw nka ala ko illa allazina amanu nga mɔgɔ minnu limaniyana c'est à dire fo n'a kɛra mɔgɔ minnu limaniyana kɔrɔ ye bɛɛ bɛ don jahanama kɔnɔ illa allazina amanu fo n'a kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu limaniyana limaniya jumɛn ye i dara la ko ala bɛ yen aw ma da o la mɛ e dara la ala bɛ yen e ni dulabuteli bɛ ɲɔgɔn na e ti seli e ti so fana i limaniyana fɛn dɔ ma mɛ i ma baara ɲuman kɛ donc ala ko kuma kɔnɔna na kafiriw bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ adamaden bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ illa allazina amanu fana kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu limaniyana wa amilu solihati ka tila ka baara ɲuman kɛ ala ko sara bɛ olu bolo ghayru mamnun n'i ye dɔrɔmɛ kelen n saraka o bɛ ka dɔrɔmɛ kelen don ala ko da fɛ o bɛ ka ɲuman kɛ ni dɔrɔmɛ kelen o bɛ kɛ yiribulunin kelen ye i kunna n'i y'a kɛ dɔrɔmɛ fila yiribulu fila n'i y'a kɛ dɔrɔmɛ saba yiribulu saba n'i yɛrɛ y'a kɛ n t'a dabila an karamɔgɔ e kɔni bɛ taa jɔ suma na lahara i lafiya kojugu f'i bɛ to ka sunɔgɔ ka kusɛri to
tɔw kunna kɛnɛ kan so olu tun bɛ ɲuman kɛ o e de tun bɛ salati bɔ e de tun bɛ ɲuman kɛ wala n'i ye ɲuman kelen kɛ ala ye dɔrɔmɛ kelen di ala ma a bɛ kɛ yiribulu kelen di i kɔnɔ mana ɲuman ci ala ka limaniya d'a ma ala k'an sago d'a ma ala kana dɛsɛ ala ka barika dɔn ye ala ka dɔn kɔnɔ ani sira fɛn fɛn y'a bɛ ala ka dɔn ye a bɛ min ɲini hɛrɛ la ala k'o latigɛ an ye an da se min ma ni kalo ye walidu sɔrɔ fana ye don min ye u tuma m'o dɔn jaa bi tile saba ye kan ci an bolo bi ye ala wele dɔw de a b'a hakili to la ni min bolila ka taa so kana to tile ka bin bɛɛ ka bunɛ de fɔ muso de a kana to tile ka bin a bɛ fɛn min fɛ tigitigi a y'a ɲini ala bi ka kɛɲɛ ni kalo ye balo ci sɔrɔ kelen kalo tile 12 ntɛnɛn fana saba a bɛnna an ka kabako don in fana saba ma a ko tɛ kelen kelen si tɛ bɔ ka kɛ donc ni aw bɔra yan aw min ma se ka ko ba kɛ soli kɛ kira kan ni min yɛrɛ ko i b'i ta suuru la sisan i b'a suuru la soli kɛ kira kan ni siyɛn 100 sɔrɔ i jija ka kɛ bi nɔgɔma de bɛ don la ɲini tun ye a faamu yɛrɛ anw tɛ tafsiri kɛ sabisa n bɛ basmala tigɛ ka a gosi an ka fɛn dɔw yira mais a cogoya ɲɛna an b'a ɲini ala fɛ ala ye barika min di dugu ma n'a ye bonya min di dɛmɛ ma kira barikala dɛmɛ an bɛ sukalo dɛmɛ na kalo ye balo ci suwɔ ko ba de b'a ɲini ala fɛ o kosɔn ala ka an ka hamu bɛɛ nɔgɔya ala ka barika don an na an ti ɲina an ka taabagaw kɔ minnu bɔra an bɔra olu la ala ka hinɛw bɛɛ lajɛlen an faw ni an babu ni fatura i b'a sɔrɔ an balima dɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la sisan fura tɛ mɔgɔ kɛnɛya ni ala ye barika don fura min na ni kɛnɛya ye b'a ɲini ala fɛ fura min bɛ kɛ u la bamanan jiriw n'a tubabu jiriw ala ka barika don fura min na banabaatɔw ala k'u lafiya minnu bɛ tunga fɛ k'i dogo jaabi dɔw di maa o maa bɛ tunga fɛ min bɛ jɔrɔ papiye ko la min bɛ jɔrɔ wari sɔrɔ ko la i y'a ɲini ala fɛ k'i bonya kama ala ka bɛɛ ta nɔgɔya ye Alfatiha. Bon, alors, quand on a quelques années de l'année,